Biye tene ni o be janvier kalo tile 5 sanba fila ani mugan ale ni wɔɔrɔ aw ye aw bisimila Tamtam TV jabarani sanfɛ aw ka kunnafoniyaw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na. Bakɔrɔba minnu bɛ an bolo bi n'o bɛna walawala ko da aw kulo kan o la kumaba dɔw bɛ tali kɛ ka kɛ ni Bamako ale ni Washington ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaw la min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw ni y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Washington jamana kɔnɔdenw ma don ka bɔ ni jamana filaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o ko kɛlen bɛ gɛrɛntɛbɛn ni wagati kofɔlen na an ka jamana ko ɲɛnabɔbaw ni o ye an ka diplomatiw ye olu ye kura kɛ a la an bɛna an da don o kɔnɔ kumaw na ko walawala ko da aw kulo kan ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Casablanca Marokokaw olu fɛ yen nɔ farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ Mali ale ni Tunisie olu u kɔ da ɲɔgɔn na sibiridon o sufɛ ni o taara ka o kɛ 8e de finale o ɲɔgɔn dan kɛnɛ kɔnɔna na min sɛbɛya taara ka o di Mali ma an bɛna an da don kɔnɔ kumaw na ko walawala ko da aw kulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka bi kunnafoniyaw kuncɛ an bɛna an da don fɛn min kɔni ye lakanako nasiraw fɛ ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ o bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔrɔnkaw olu fɛ yen nɔ an ka fintigilakaw ye wulikajɔ belebeleba kɛ ka se ka an ka jamana kɔnɔden dɔ dugudenw ni ka o dɔw lakan ni na ka na an bɛna mun kɔnɔ kuma walawala ko da aw kulo kan fo ka taa se an ka jamana kɔnɔden minnu sigilen don jamana kɔ kan ni olu ye an ka tungarankew ye ni an ko o ma nanzaraka la ko la diaspora olu yɛrɛ fɛnɛ ye nafolo kasabi bɔ yiriwa sabatili bunakun ka jamana dɛmɛli nasiraw fɛ min kasabi bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 200 ɲɔgɔn na bɔ ɲɔgɔnko la ninnu de bɛ an bolokɔrɔ aw ye aw dan kasi kwada ɲɔgɔnna min ni o bɛ Mali ale ni Washington ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati kofɔlen in na ni o siraw bilala sen ka Mali jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko AES jamana bɛɛ lajɛlen fɛ ni u y'o tɔgɔ ta ka o kɛ travel ban de o hukumu kɔnɔna na min na ni o b'a yira k'a fɔ ko yamaruya tɛna kɛ fɛn min kɔni Lamɛriki jamanaden ye ka don an ka jamana kɔnɔna na ka sababuya kɛ o hakilina fɔlɔfɔlɔ taara ka o bɔ Lamɛrikikaw olu yɛrɛ de fɛ yen nɔ ni o ye hakilina ta k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Mali fo ka taa se AES jamana kɔnɔden minnu bɛ bɔ yan nɔ ka taa fɛn min kɔni ye Washington fo ka taa se Lamɛriki dugukolo bɛɛ lajɛlen na ko yamaruya tɛ u bolo o hukumu kɔnɔna na anw yɛrɛ fɛnɛ ka jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ o sabati k'a fɔ ko tajuru sara bere ko o na o ta ka o da an b'a fɔ ko ka kɛ ni o kwada ɲɔgɔnna ye ko kura kɔni ko o kɛra la an ka jamana ko ɲɛnabɔ olu fɛ min kɔnɔna na ni u y'a yira k'a fɔ o hakilina taara décembre kalo laban o la an bɛ wagati min na i ko bi an ka minisiri min ka baara bɛnnen don Mali ale ni jamana wɛrɛw ko cɛ ɲɛnabɔli bunakun ka olu ye hakilina ta ka kuma kɛ mun na ni u y'a yira k'a fɔ ko an ka dugukolo kan ko yamaruya tɛ Lamɛriki jamana kɔnɔdenw bolo ni ka u sen don anw ka dugukolo kan o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko hakilina saba ko o talen don fɛn min kɔni ye jamana ka ɲɛtaga o sira o fɛ dɔw bɛ tali kɛ maa minnu ni olu bɛ yan nɔ wagati kuntagala olu la ko olu ɲin tɛ nin ko in na ale ni yamaruya sɛbɛn ye ni o ye visa ye o bɛ maa minnu bolokɔrɔ ni a bɛ sen ka ni wagati kofɔlen na olu yɛrɛ fɛnɛ sen tɛ a la fo ka taa se jamana kɔni ka taasira jamana ka bɔfan o mana kɛ maa minnu don de na jamana kɔnɔ ni olu bɔra Lamɛriki ko olu kɔni na se ka yamaruya na di olu ma olu ka don an ka jamana kɔnɔ o dɔw bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu bɛ na fɛn min kɔni fɛɛrɛ ko nasiraw fɛ ale ni yiriwa ko nasiraw fɛ i n'a fɔ fɛn min kɔni tɛgɛdi ɲɔgɔnma nasiraw olu kow fɛ ale ni maa minnu ni olu ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dolancilaw bɛ se ka y'o la fo ka taa se maa minnu ka baara bɛnnen don nɛgɛsoboliw olu ma ko olu bolikɛlaw olu n'a ye nin maa kofɔlen ninnu na ko yamaruya talen don k'a di olu ma olu kɔni ka don an ka jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko nin hakilina ye min ni a bɛ se ka falen wagati bɛɛ ni kumaɲɔgɔnya ni o sabatiyara ko o sɛnsɛn fɛn min kɔni ni jamana filaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɛ yen nɔ ni kɛra sebayaba ye mun sɔrɔla an ka finitigilakaw yɔrɔ la min bɔra an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa ni o ye état major ye ale ka kumasenw fɛ min kɔnɔna na ni a ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko an ka fɛn min kɔni ye finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ sibiridon o sufɛla fɛ ka maa minnu ni olu kun talen don ka u bila bɛrɛla banbagaci wale maaw fɛ ni o kɛra dugu la min tɔgɔ ko Guruyɛl Hɛrɛ o kɛrɛnkɛrɛnna na ni o bɛ ɲɔrɔ mara la ka wulikajɔ belebele kɛ walasa maa minnu ni ale minɛna ka se ka lasegin ka na a ka denbaya la a kisilen ale ni hɛrɛ baden o kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko hakilina belebele ko o taara k'a fɔ ko lakanako min bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko an ka finitigilakaw ka wulikajɔ belebele o sabati ko ye o ye walasa lakana u ka se ka sabati Mali kɔnɔna na ka jamana kɔnɔdenw ni u bololaminɛw ni ka u bɛɛ lajɛlen lakana ka kɛ ni banbagaci wale ko o bunakun kan
o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ k'a fɔ ko maa minnu ni olu bɛ yɔrɔ jan fɛ ni u tɛ jamana kɔnɔ nka u dusukun bɛ panna u ka jamana de ye ni o ye an ka tunkarakɛw ye minnu sigilen don jamana kɔ kan k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni an ka minisiri min tɔgɔ ye Musa Hage Atayara ale ye nafolo sɔrɔ min kasabi bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 200 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la min bɔra an ka jamana kɔnɔden minnu bɛ jamana kɔ kan ni o ye an ka tunkarakɛw ye olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa fɛn min kɔni ye jamana ale ka se ka a yɛrɛ dɛmɛ ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko nin hakilina ni baara sira ye min talen don jamana marabaaw ale ni an ka jamana kɔnɔden minnu sigilen don jamana kɔ kan walasa fɛn min kɔni ye nafolo kasabi min ni a bɔra o ka kɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ min bɛ ka kɛ o jɔsen belebele dɔ ye ale ni yiriwa sabatili sira dɔ ye bɛɛ lajɛlen ye o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ k'o walawala k'o da o bɛɛ lajɛlen kulo kan. Farikolo ɲɛnajɛko nasiraw fɛ ka kɛ ni farafinna kelenya dolanciba ye min baaraw bilalen don sen kan Marokokaw fɛ yen nɔ nin wagati kofɔlen na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye a baaraw olu bɛ sen na min ye 8e de finale baaraw ye dolanciw olu ta na o sababuya kɛra Mali ale ni Tunisie olu u kɔgɔ da ɲɔgɔn kɔgɔ la sibiridon o kɔni sufɛla fɛ min ni a labanna Mali ale ka sebaya la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye miniti 100 ale ni 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o dolanci kɔfɛ min kabini wagati daminɛw la ni Mali ale ka cɛden kelen o gɛnna ni ka o bɔ terrain kɔnɔna na ka carton rouge ni ka o di a ma k'a fɔ ko dolan in kɔni ko a tanna kosɛbɛ wa dolanci in ale jijara kosɛbɛ ni jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale tun bɛ ka jouer ni cɛden 10 fo ka taa se Tunisie olu tun bɛ ka jouer ni cɛden 10 ale ni kelen k'a yira k'a fɔ ko dolanci ale jijara wagati labanw na fɛn min kɔni ye Tunisie olu ye celuyara k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye faranka wagatiw la Mali ale yɛrɛ fɛnɛ ye penalty sɔrɔ ni ka celuyara ka dolantan kɛ kelen ale ni kelen ye o fila nin bɛ hukumu kɔnɔna na u ye fɛn min kɔni ye wagati janyani ka o kɛ ni an ko o ma ko prolongation o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u nana u yɛrɛ sɔrɔ tiro bi o kɔnɔna na min ni Mali ale ye sebaya sɔrɔ ni an ka gardien de but ni o ye an ka celu kɔlɔsiba ye Jigi Jara ni ale kɔni sera ka fɛn min kɔni ye dolan caman ni ka o labɔ jugulamɔgɔw olu fan fɛ ni o kɛra sababu ye ka sebaya ni ka o di Mali ma ni Mali kɔni jɔyɔrɔ belebele ta ni ka se fɛn min kɔni quart de finale ye ale kɔni kɛnɛ kan ni wagati kofɔlen na ni jumadenw ni o ni Senegal bɛ na an kɔ da ɲɔgɔn kɔ la ka sebaya ni ka o ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali fan fɛ walasa fɛn min kɔni ye dolanci baara tɔw an ka se ka ye o jɛkulu olu sen fɛ cogoya min na ka sebaya belebele ni ka o sɔrɔla o kunnafoniya la k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Nin bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin kan k'a fɔ ko aw sagolen to an na ko kunnafoniya ko nasiraw fɛ ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ ka bɔ an ka kuma la ni an ka maajolenba dɔw ka kumajolenw ye ni o ye Amadu Ampateba ye ale ka ɲɛfɔliw la a y'a yira k'a fɔ ko farafinna ko ni cɛkɔrɔba kɔni fatura ko o ye jiriba binnen ye ko o ye dɔnniso binnen ye nka a ka kumaw la tila tuguni k'a yira k'a fɔ ko ni jamana sifinw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ko o ye siniɲɛsigi ale ye ta o yelen bɔlen ye an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasala.